Bon, nin ye min fɔ ko dɔw b'a fɔ k'olu bɛ yɔrɔ min, banni kɛra yɔrɔ min n'o ka jan, u bɛ anbuluko fara ɲɔgɔn kan ka na n'u ye. Yala yɔrɔ in man jan anbuluko in nali la dɛ. Mɔgɔ min nana ni anbuluko in ye, o tɛ se ka na ni dumuni ye kɛlɛ. Bon, a filanan, anbuluko ko min filɛ nin ye, sanu ani warijɛ de tun bɛ an ka wari ninnu nɔ la Madina. A ma deli k'a dɔn ko banniyɔrɔ la dɔ ye wari dɔ ta ou bien a ka sanu dɔ ta ka taa n'a ye banniyɔrɔ la, ka taa di mɔgɔ min banna, ka taa di u ka mɔgɔ ma. O sabatira ye wa? A ma sabati ye. Bali n ko tuma min Musabu bunu Umeyiri fatura, kasanke ma sɔrɔ a la, kasanke ma sɔrɔ a la. Seebaw tun bɛ o Madina bɛ o, ciden ma dɛmɛ ɲini seebaw fɛ o, a ye kasanke don a balima la, ou bien a ye ci bila ka taa Madina, kasanke ka ɲini, a ka taa mɔgɔw deli kasanke ka don a balima. O ma kɛ o. Fini kelen de sɔrɔla a la. N'u y'a dɔn kunyanfan na, senyanfan bɛ bɔ. N'u y'a dɔn senyanfan, kunyanfan bɛ bɔ. U nana fɔ ciden ye, a ko a ye fini in biri a kunyanfan na, a senyanfan wa ka bin meleke o la, k'a jigin a ka kaburu kɔnɔ. Musabu ibn Umair donna a ka kaburu kɔnɔ nin cogo de la. Est ce que u ye seebaw deli? Donc an filɛ ka laada min fɔ a la ko duwawu wari ni a bɛ bɔ fan bɛɛ ko karisa ka banni duwawu wari, lesire t'a la diina de. Lesa bi masuru bidiya don, lesire t'a la diina la. Duwawu wari, lesire t'a la diina la. Kɛlɛ a filanan min farala ka sisan, delili banniyɔrɔ la, banniyɔrɔw kɛra delili yɔrɔ de ye sisan. Se bɛ mɔgɔ min ye, fɔlɔ tun b'a kɛ dɛ, ni mɔgɔ min sara fantan don, a ka denba ye fantan, u bɛ delili kɛ k'a d'u ma. Mais sisan kɛra laada de ye, hali setigiw bɛ delili kɛ ka mɔgɔw deli k'a di mɔgɔw ma. A tɛ bɛn silamɛya sariya la. N'i ye nin fɔ, karamɔgɔ jugu minnu bɛ yen ni olu ka niyɔrɔ b'a la, a olu b'a fɔ he, Jafara ka hadisa bɛ yen, Jafara ka hadisa bɛ yen. Jafara ka hadisa, dumuni de fɔra la, wari de fɔra o la. Sanu tun tɛ Madina, warijɛ tun tɛ Madina, ciden tɛ sanu ni warijɛ dɔn. A ye dumuni de fɔ, a ma wari f'i ye dɛ. Jafara ka hadisa ma wari f'i ye. Donc wari ko minnu filɛ nin ye, awa olu tɛ sariya ye. Kitabu dɔ dilala, Ahkamul Janais, dɔnnikɛbaga caman de ka kuma b'a la. Ibnu Baji ka kuma b'a la, Ibnu Usaymin ka kuma b'a la, Sheikh Albani ka kuma b'a la, Abdulahi Zibrini ka kuma b'a la, Fawujani ninnu ka kuma b'a la. U y'u ɲininka ni banni kɛra, wari minnu bɛ ɲini mɔgɔw fɛ, u bɛ duwawu wari minnu bɛ na, bɛ cogo di? Ko sariya tɛ silamɛya diinɛ sari lesa bi masuru ye, sariya tɛ u ka bɔ ciden n'a ka seebaw ni salafu ka taabolo tɛ. Mais Ibnu Baji n'u b'a yira n'a y'a sɔrɔ banni kɛra, n'aw ko a fantanw de don, an b'u dɛmɛ de. A ko ɔhɔn, n'a ye fantanw de don, min banna fantan de don, a ka denbaya foyi de t'u bolo, kana delili kɛ banni yɔrɔ na, kana kɛ jama ɲɛ na, a bila kɛ ni jama carila. E yɛrɛ se ye hakɛ min ye, a don i ka jifa kɔnɔ kɛ, i kɛ na u ma u ka so kɔnɔ. N y'a dɔn karisa fatura cogo tɛ ye, a ye nin minɛ a ka yɛrɛ dɛmɛ n'a ye, i ka bɔ ka taa, i ka bɔ ka taa. Mais ewa duwawu wariw na cogo min filɛ nin ye, u bɛ delili minnu filɛ nin ye banniyɔrɔ la, aw b'a kɛ ka kunko de lase mɔgɔ min banna, aw b'a kɛ ka kunko de lase a ka mɔgɔw n'a ka denbayaw ma. Parce que dɔw bɛ yen, n'u a tora olu yɛrɛ kan ni fantanw don, u bɛ cari, u b'a fɔ ninnu kɔni dumuni tɛ ninnu bolo, n'u b'a tobi mɔgɔ ye dɛ. Bɛɛ bɛ taa yɔrɔ ɲini, u bɛ taa. Mais n'u y'a ye wariw nana, wariw bɔra dɔrɔn, u bɛ sigi ka olu de dun ye. Sisan wariw nana, duwawu wari caman de bɔra, o dépensew sɔrɔla caman de bɔra, u bɛ sigi ye k'u du de, u bɛ sigi de ko wari ninnu de dun, u tɛ taa tuguni. O dɔnnikɛbaw ko nin b'a la, a y'u dɛmɛ ciden ye. Ewa sariya ye min haramuya, min ye ewa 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 banni kɛyɔrɔ, banni kɛra min, ewa banni bannibaga ka mɔgɔw u ka dumuni tobi, aw ye olu dɛmɛ o la. Sisan mɔgɔ o mɔgɔ ye wari nati ko duwawu wari, u bɛ delili yɔrɔ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ wari bɔ k'a d'u ma, ko min ye haramu ye dɛ, ka dumuni tobi jama ye dɛ, aw y'u dɛmɛ o la, a y'u dɛmɛ haramu la. Wala taawanu alal ismi wal udwan, a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaala la. A y'u dɛmɛ o la k'u sinsin o la. Et puis a ye kunko las'u ma, n'u m'a don dumuni la k'a tobi i ye ninnu ye, aw yɛrɛ m'a bɔ, wariw fana farala ɲɔgɔn kan, t'a dɔn u taara yɔrɔ min, u ma foyi de kɛ. E aw yɛrɛ mako ma kɛ a ka suw la. E mɔgɔw ye wariw fana nati e hari ka dumuniw tobi, jama min nana duwawu ni fɛnw na, an m'o fana kɛ, an ma kunko las'u ma wa? Ayiwa, an y'a ye o wariw yɛrɛ tilancogo kabila yɛrɛ la, kɛlɛ bɛ wuli u nɔfɛ. Dɔw bɛ se ka taa fɔ sisan minnu tun bɛ u ye mun kɛ. Ayiwa, kabila ɲɛmaa e ka banni wariw minɛ, a ye joli di aw ma? Wari di min dira ma, kolokolo tɛ dɛ. Joli dira aw ma? Ah, ne kɔni nana 20 000 de di ne, 20 000. A y'a ɲininka tɔ la dɛ. Ah, n'o fana welela, he, dépense min kɛra, aw de y'a kɛ wa? Dépense min kɛra, aw ye b'a kɛ? Juru yɛrɛ ma kari ne kan na yɛrɛ wa? Kɛlɛ bɛ wuli u nɔfɛ. N balimaw, fɛn o fɛn tɛ silamɛya sariya la, n'a y'a kɛ, foyi t'a la ni ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni ɲɔgɔn degun tɛ. Awa, nin sangasigi min filɛ nin ye, nin dumuni tobi min filɛ banni yɔrɔw la, ani wari minnu bɛ na, foyi t'a la ni tɔɔrɔ tɛ, ɲɔgɔn tɔɔrɔ ani ɲɔgɔn degun. Ayiwa, sema kɛ olu ɲana. Ayiwa, wari minnu bɛ na, olu tɛ a bɔ yɛrɛ. Ayiwa, dɔ delila k'a ka kisa fɔ n ye. Bitigitigiw fana, n'i ye fanta ye, juru tɛ don i la dɛ. Mɛ ni banni kɛra i fɛ, u y'a dɔn dɔ wari bɛ na dɔrɔn, u bɛ wele: n karisa, i ka karisa fute ka ban, i mako bɛ fɛn o fɛn na bitigi kɔnɔ, n'a ta, parce que a b'a dɔn wariw bɛ na. Dɔw yɛrɛ y'o fɔ ne yɛrɛ ko ale fa bananen, a ka woronasi wa, a taara bitigitigi fɛ ko a ka to ka a dɛmɛ woronasiw la, a ka juru don a la pour woronasiw a b'olu sɔrɔ cogo min, ɲaama sɔrɔ a la. E fa bɛ banabagatɔ, olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la, baloko ni maloko. A taara fɛ fana ko karisa, n'i ma to ka juru don ne la, malow ni fɛnw ka di denbaya ma, kɔfɛ an n'a ɲɛnabɔ. A a ko ale tɛ se o la. A ko tuma min banni kɛra don min dɔrɔn, ko ale de nana du kɔnɔ. Ayiwa, ko karisa, n'i mako bɛ fɛn o fɛn na, malo ni tulu, nata bitigi la. Ko a ko ne ka ne tɛ se ka bitigi la, n bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ de, parce que e b'a dɔn duwawu wariw bɛ na sisan. Donc ni i ka marché sɔrɔ, ne tɛ si fɛ dɛ. Dɔw y'o ko a dɔw y'a o kɛ ale yɛrɛ la. Ayiwa, dɔ delila k'a fɔ ne ye ko ale ba bannen, a ye dépense min kɛ, ko ba ka sangasigi bannen, ko a ka terrain kelen min tun b'a bolo, ko a tun b'a économie k'a so a jɔ, a n'a ka denbaya ka don a kɔnɔ de, ko a y'o de titre na papier ta k'a di mɔgɔ ma: a y'a feere, n ka mɔgɔw ka juru sara. Walahi, walahi, mɔgɔ dɔw ye nin fɔ ne ye. I ba fatura, ɛ, o degun b'i kan, o nisɔngoya b'i kan, o ka kɛ fana mɔgɔ kana du fa e fana bolo ka dépense k'u la, ka juru ta fo ewa sangasigi tɛmɛnen kɔfɛ, i k'i ka du tɛrɛ de feere pour ka jurumantiw ka juru sara. Hɛrɛ bɛ ninnu na wa? Tɔɔrɔ dama de b'u la, n balimaw. Ayiwa, tiɲɛni wɛrɛ min b'a la, yɛrɛ jiraw de fana dɛ, yɛrɛ jiraw de don. Hali bi cɛkɔrɔba dɔ ye n wele, banabagatɔ, a degunnen. A ko tiɲɛ la, ko ale ka fura wɔrɔnasi a dɛsɛra. Mɔgɔ dɔw de tun b'a di ale ma wagati bɛɛ, ale maloya, a tɛ se a tɛ se ka taa o deli tuguni, a dɛsɛlen don. Hali a bɛ fura min san bi, i ye wɔrɔnasi min d'a ma, a t'a bolo. Kabilaba b'a la fana dɛ, mɛ wɔrɔnasi ninnu filɛ, u tɛ sɔrɔ dɛ. Ala k'an kisi, Ala ka si ni kɛnɛya di a tigi ma. Mɛ ni fatura, o tigi bɛ bɔ min kalama, a t'a su dɔ dɛ, a bɛ misi duuru jɔlen sɔrɔ yen, misi duuru, misi saba, a b'u jɔlen sɔrɔ yen, n'u bɛ n'u faga a ka sangasigi la. Ala ka si ni kɛnɛya da n'a tigi ma. Mɛ n balimaw, n'o fatura sisan, a ye taa 10 000 ta yan fɛ, 40 000 filɛ, misi kelen filɛ. Ninnu ye mun ye? Yɛrɛ jira. O bɛ mun ɲɛ ale? Ale fatulen kɔfɛ, bɛ mun ɲɛ ye? A bɛ yɛrɛ jira ni ka waso ɲɔgɔn na. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga ni laada jugu ni bidiya minnu bɛ jamana in kɔnɔ. Ala k'u bɔ jamana in kɔnɔ. Sunna minnu fɔra n ye, ko sunna in sabati u nɔ la.